Awuzubilahi mina shitani rajim, bisimilahi rahmani rahim. An b'Ala fo k'Ala barikada, ka cila fo ka cila barikada. N ko se tɛ jɔn ye, se bɛ mɔgɔ min, o de bɛ Ala a n'a cila ye. Mais n k'an bɛ bɔ bi ka fayida min di n kanubaga cɛ n'a muso ma, fayida tɛ di dɔ wɛrɛ kan, fayida bɛ di banako le kan. Dɔ bɛ bana b'o sigila kosɛbɛ, an bɛna fayida di o bana le kan. Wala bana dɔ bɛ yen, u b'a fɔ ma ko sɛntu, ko sɛntu le bɛ sɛntu bana bɛ mɔgɔ caman sɛgɛn. Dɔ de b'a fɔ ko subagadaji, a ye hakɛ to, dɔw ko subagadaji, dɔw ko sɛntu le bɛ. Inshallah, an bɛna kuma yɔrɔ kan. Mais yanni an bɛ kuma kan, inshallah, an bɛ an ka ta min bɛ daw ye, ka daw fo si la, ka fo kɛnɛya la, ka fo barika la. Daw ye fani karan ye, ne ni petit Oustaz Bama yiritigi ke an bɛ filaniw le ye. A ye filani derekew karan k'o dan ka na. Inshallah, d'an b'a la fo k'Ala barika da. An ka mun fɔ an kanumɔgɔ ye, a b'a damu fo min ye ta ye, a bɛ Kasimu fo, a y'a fo min bɛ ta ye. Inshallah, ka daw ta ye fo kosɛbɛ wa sanga n'a wagati, a bɛ faniw karan ka d'an ma, a b'an sɔn derekew la, a bɛ derekebaw karan, a bɛ kɔnpilew karan ka d'an ma. Mais a t'a karanden yɛrɛ kelen, a b'a karanden ni petit Oustaz Bama yiritigi le. Inshallah, a chaque fois a b'a kɛ modèle kelen, a bɛna d'an ma. Donc an b'a fo si la ka fo kɛnɛya la. A bɛ baara min na, Ala baara nafaw di. Bon, n bɛ b'a an kanubaga cɛ n'a muso fo, k'a ye fo si la, k'a ye fo kɛnɛya la. Laban ɲuman laban, Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ baara min na, toron baaraw tɛ. An bɛ baara min na, yaada baaraw tɛ. An bɛ baara min na, a tɛ taa k'a fɔ ko lɔnni an n'u dɔrɔn de la. An bɛ baara min na, baara bɛ lawuli le pour k'an bɛɛ bɛ se ka lafiya ka bɔ nɔ la ka kɛ fɛn dɔ ye. Yaada tɛ, nata tɛ. O de kosɔn Ala kana dangaden ɲala Oustaz Bama yiritigi n'a ka famiw kan. Ala kana dangaden ɲala Sibita Fara TV tigi yɛrɛ kan, min ye Momo ye. Ala yɛrɛ kana dangaden ɲala petit Oustaz Bama yiritigi yɛrɛ kan. Mɔgɔ mɔgɔ ka jaabi t'an bolo, mais nin miiriya le b'i kun, Ala kana ɲɛ lan kan. Mais mɔgɔ bɛ yen, danga b'o kɔ, n'o bɛ se ka n'u ka baara ta k'a kɛ, danga bɛ bɔ o kɔ, o bɛ kɛ fɛn ye, Ala olu ɲɛ lan kan. Mɔgɔ bɛ yen, danga t'o kɔ, foyi t'o kɔ, foyi foyi, mais olu ta baara jaabi n'o taamara, Ala kana ɲɛ o ɲɛ la Oustaz Bama yiritigi n'a ka famiw kan. Inshallah. Donc n ko n bɛ kuma fɛn min kan, o de ye nin ye. Dɔw bɛ yen, u b'a fɔ ko non, ko sɛnti bɔra n kan na. Dɔw la ko n'a k'i lamini, ka n'a k'i lamini, ko a man ɲi i ma. Dɔw b'a fɔ ko subagadaji bɔnna n kan. Nin le den n'o kɛla, a den filɛ nin, den ma kɔgɔba, o b'a fɔ min ma ko donba donba buru, dɔw ko subagadaji, ale de bɛ nin ye. Mais i ɲɛ b'a kunna den min na ten, a den kɔgɔla o, a den mɛnɛma de b'o taga bɔ, i b'a si. N'i y'a si, i jija a kɛla subagadaji sugu o sugu ye, ko ni sɛntu bɔra mɔgɔ la, n'i ye nin la la, a b'a ja pewu k'a faga k'a bɔ yen, foyi t'o kɛ. O de bɛ nin ye. Dɔw ko donba donba buru, dɔw ko subagadaji. A den, n ɲɛ b'a den kɛnɛ la nɔ, a den kɛnɛ bɔ. N'i y'a den kɛnɛ bɔ, i b'a si. N'i k'a si k'a nugu kosɛbɛ, o b'a fɔ bana ma ko subagadaji, dɔw ko sɛntu de bɛ. I bɛ jija ka nin bila la. N'i ye nin bila la, nin bila la ka ban pewu, i tɛna Oustaz Bama yiritigi yɔrɔ dɛ. N'i bilala ka ban pewu, i tɛna Sibisa Fara TV lɔrɔ de. I bɛna mɔgɔ min lɔ, n ko le bɛna kɛ Ala a n'a cila ye. Se tɛ Oustaz Bama yiritigi ye, se tɛ Oustaz Bama, se tɛ Sibisa Fara TV ye. Se bɛ mɔgɔ min, o de bɛ Ala a n'a cila ye. Ma faamuya ko Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. O de la n ko n bɛ bɔ bi ka fayida min di n kanubagaw ma, min bɛ kɛ bana kan. Bana jumɛn kan? Sɛntu bana kan. A dɔw ta bɛ kɛ butɔn butɔnw le ye, a dɔw ta bɛ k'a fɔ ko kaba le b'o ye, a dɔw bɛ kɛ f'a kaba bɛ kɛ fo b'o yɛrɛ siɲɛ, o b'o yɛrɛ siɲɛ siɲɛ, kaba bɛ k'o yɛrɛ siɲɛ. I jija n'i den ɲini, i b'a sin. N'i y'a sin, a ɲagami ji la, i bɛ to k'a mɔ la. N'i tora ka mɔ la, inshallah, Ala b'a kɛ o bɛ ban pewu. O bɛna kɛ kaba bana sugu o kaba bɛ ban pewu. A bɛna kɛ sɛntu fɛ o, sɛntu bɛ ban pewu. A bɛna kɛ kurukuru bana sugu o, kurukuru bana bɛ ban pewu. A se t'a n'u y'a jaabi ta jaabi y'a jaba musa laburu, mais fɛn bɛna ta ka kɛ, Ala y'a jaabi dɔn. Ala k'an jana ye. Ayi, salamu aleykum, kanubaga cɛ n'a muso.